Ambalima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ani waliɲuman dɔ bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw bisimila aw ka dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw kɛnɛ kan. Farafina cɛncɛnkan jamana 5 minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu kelen kɔnɔ G5 Sahel ka fara Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron kan. U bɛnna kan ka fɔ kɛlɛbolo kura dɔ u bɛna sigi sen kan G5 Sahel jamanaw kama walasa ka banbaganciya walew kɛlɛ. An ka jɛ an ko sɔrɔlenw ɲɛmada. Burkina jamana ɲɛmɔgɔ, Mali jamana ɲɛmɔgɔ, Mauritanie jamana ɲɛmɔgɔ, Niger jamana ɲɛmɔgɔ ka fara Tchad jamana ɲɛmɔgɔ kan. U bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni lajɛrɛ balen senfɛ n'an b'a wele ko sommet extraordinaire n'a bɛ farafina cɛncɛnka jamanaw olu ko fɔ. Lajɛrɛ balen senfɛ an b'a ladɔnnen k'a fɔ ko Faransi jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron ale de tun ye maa welelen n'o ye invité d'honneur ye. U jɛra ka hakili jagabɔ gwɛlɛya minnu bɛ sɔrɔ farafina cɛncɛnka jamanaw n'o ye banbanci kɛwalew ye ani binganikɛjugu ani tamaden minnu bɛ taa dogodogonin dogo la farajɛ jamanaw kan ka hakili jagabɔ ka tila ka fɛrɛ ani dabali ɲini o koɲɛw la. Ni o cɛni o kɛra o bɛ dɔ de fara olu fanga kan puisque mɔgɔw de bɛ kɛ yen nɔ an ka denmisɛnninw bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u ti baara la ko balo t'u bolo ninnu bɛna k'a fɔ ko n'aw farala anw kan an bɛ nin k'aw ye an bɛ nin k'aw ye o bɛ da don fariw kan o tuma na présidentw ye min fɔ an ka tiɲɛw fɔ ɲɔgɔn ye tiɲɛ fɔli ɲɔgɔn ye o tɛ teriya sa o bɛ dɔ de fara teriya kan ne hakili la mɔgɔ ninnu tiɲɛnikɛla ninnu an bɛ su la ni an bɛɛ sɔnna k'an tilen. Mali bi ne bɛ min fɔ kuma bɛɛ maliyɛnw de kan ka a jateminɛ sisan k'a fɔ an de kungo don fɔlɔ parce que Sahel ko de don mais gɛlɛyaba b'a anw de kan bi an de bɛ camancɛ la fana donc tant que maliyɛnw yɛrɛ m'a faamuya k'a fɔ an kungo don bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma an k'a damina k'a fɔ nin ta don nin ta don u t'a la n'an tilala waati min na ɲɔgɔn futu min bɛ yen nɔ o bɛ se ka kɛ mais an bɛ yɔrɔ min na bi na a y'a jateminɛ jugu minnu tɛ fɛ lafiya ka kɛ olu fana bɛ labɛn de la tuma bɛɛ u bɛ fara ɲɔgɔn kan na tuma bɛɛ donc f'an fana k'o yɔrɔ de faamuya an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn bilasira an ka hakili ɲumanw di ɲɔgɔn ma o de b'a to an bɛ se ka ko caman kɛ an ka bɔ kuma caman kɔnɔ o kuma ye tiɲɛ ye kuma dɔrɔn t'a ɲɛ mais a tɛ se ka kɛ kuma fana kɔ f'an ka to ka ɲɔgɔn hakili jigin fana ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma an bɛ fɛ ka min kɛ an bɛ ka min kɛ je crois que nin fana lajɛ in fana b'o waati de la. Nin lajɛrɛ balalen a kɔni da sera farafina cɛncɛnka jamanaw n'an b'u wele ko G5 Sahel u k'an ka marabolokulu min bila sen kan lakana hukumu kɔnɔ musaka min k'an ka don o ko da fɛ ka hakili jagabɔ kɛ ka ɲɛsin o fana ma walasa farafina cɛncɛnka jamanaw u yɛrɛ ka se k'u ka lakana sabati cogo min na lajɛrɛ in bolila o kan. N y'a fɔ sisan ko kumaba man ɲi mais a tɛ se ka ɲɛ kuma fana kɔ Mali bɛ démocratie de la bi liberté d'expression tubabukan na k'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka hakilinata fɔ donc n'an ko an bɛna kɛ sisan ko mɔgɔw tɛ se ka kuma parce que u bɛ kuma dɔw fɔ an b'a fɔ min tɛ se ka ko ɲa k'an m'u minɛ ka don kaso la ou bien k'an bɛ u bari ka kuma o man ɲi donc an bɛ min fɔ mɔgɔw ye o de y'a to n k'an ka to ka ɲɔgɔn sɔn hakili la ka deli k'a la hakili ɲuman di bɛɛ ma an ka dɔn k'a fɔ an ka jamana bɛ gɛlɛya de kɔnɔ k'a fɔ n bɛ se ka min mana diya n bɛ se k'o fɔ mais n yɛrɛ b'a to k'a fɔ jamana kosɔn fɛn dɔ bɛ n t'a kɛ kuma dɔ bɛ n t'a fɔ min bɛ se k'a to jamana bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ hali bi mɔgɔ ko tɛ o mɔgɔ bɛ yan bi n'a bɛ fanga la bɛɛ bɛ yan waati ni kunkurun de la mais jamana in bɛ yan donc an ka ɲɔgɔn sɔn hakili la an yɛrɛ ka sira dɔw da an yɛrɛ ɲɛ n bɛ se ka nin kɛ n bɛ se ka nin fɔ mais n b'a dɔn k'a fɔ ni n y'a kɛ ni n y'a fɔ a bɛ se ka gɛlɛya se jamana ma n b'a to ten donc a bɛɛ tɛ se ka kɛ k'an ka polisiw bɛ ka taa mɔgɔ minɛ parce que u ye kuma dɔ fɔ u ye kuma dɔ fɔ fo ni min b'a jamana ka sécurité yɛrɛ gɛlɛya kojugu an bɛ se k'a fɔ k'an bɛ ko o de la donc hali bi an bɛ weleli de kɛ bɛɛ k'i hakili to a la k'a fɔ jamana in ma basigi hali bi kosɛbɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jamana in bɔ diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ ensuite an ka tɛmɛ n'an ka ko tɔ. Bon hakili la ni tubabuw ka président ka bɔ a ka jamana na ka na yan ka na nin jamana 5 in Sahel jamana 5 in sɔrɔ u b'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ min daminɛnen don djihadistes ninnu contre la il faut que farafina ni farajɛla a bɛɛ kɛlɛ kelen de an ka fara ɲɔgɔn kan maa kelen tɛ se ka kɛlɛ kɛ an bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kɛ n'i y'a ye lafiya tɛ jamana in na foyi tɛ ni maajugu minnu b'an senkɔrɔ u tɛ ka anw dɔrɔn kɛlɛ dɛ u bɛ ka diɲɛ bɛɛ de kɛlɛ o de la an ka kan ka fara ɲɔgɔn kan o de la an ka faamaw y'a faamu k'a fɔ u kelen tɛ se fo bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan pour que k'u kɛlɛ donc ni nin nana kɛ anw fɛ yan ni nin jamanaw tigiw bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ an fɛ yan ni tubabuw ka jamanatigi o ka kan ka dɔ fara anw ka nisɔndiya kan ka dɔ fara anw fana ka jɔli kan ka an ka cɛsiri nin kɛlɛ in na.
an b'aw ladɔnnen k'a fɔ ko farafina cɛncɛnka jamanaw ka kɛɲɛ ni a jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye n'o de ye ka farafina sahel jamanaw k'u wakili don lakana jɛkulu la minnu bɛ se k'u yɛrɛ ka lakana sabati su ani tile sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni maa wɛrɛ ka dɛmɛ ye. Mali gouvernement ministre mun ka baara bɛnnen don Babu Sentigiya ma a ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ladalako la walasa ka walawalali kɛ kunnafoni dilaw ye ministriw ka sigi kunkan sigi min ni a tɛmɛna an ka jɛ an k'o sigi ɲɛmada. Donc ayiwa min ye ɲininkali min fana ni ayiwa wasabulon min ni y'a fɔ ye cogo min o député minnu ni fanga tɛ ɲɔgɔn kan fɔ n'u ye o fana ɲininkali kɛ o y'a ye k'a fɔ sariya sɛbɛn min ni constitution ni a sɛbɛn cogo a sariya kisɛw yɛlɛyɛlɛ cogo ɲɔgɔn kan olu bolo o t'a cogoya ye o kɔnɔna la an ka kiiritigɛsoba ye jo di u fana ma o yɔrɔ fana la k'a yira k'a fɔ ayiwa sariya ba min n'an b'a ta n'o ye constitution ye a sariya kisɛw u ka yɛlɛyɛlɛ ɲɔgɔn ka cogo min sira de b'a la donc u y'a yira an na k'a fɔ o siraw fana ma tile a cogoya la donc ko u bɛ yɛlɛyɛlɛ ɲɔgɔn kan ka na ka tugu ɲɔgɔn kan ka na cogo min ko fo k'o fana latilen o cogoya la donc o de kama kunu u ye u ka kiiri tigɛ n'an b'a fɔ a ma arrêt mais u ma dan k'a fɔ sɛbɛn min cir'u ma ni y'o walawala sisan n'o bɛ taa fo ɲininkali 5 la u ma dan o dɔrɔn ma yɔrɔ n y'a fɔ ye cogo min o y'a yira k'a fɔ 2 bɛ yen ayiwa u tɛ se ka jo di minnu ye a fɔ ko o yɔrɔ ninnu ma ɲi u tɛ se ka do d'u ma la mais 3 bɛ yen u ye jo d'u ma olu la mais u ma dan o dɔrɔn ma komi sariya b'u yamaruya fana ni nin n'a ɲɔgɔnna kɛra n'u ɲininkara k'a fɔ bon ayiwa anw ma jɛ ni nin ye sariya bon kɔnɔ u b'a yira a yamaruyalen d'u ma fana u k'a bɛɛ lajɛ donc o de lajɛli fana kɔnɔna la u yɛrɛ fana ye fɛn damadɔw dɔw y'a kɔnɔ minnu fana ni sariya tɛ taa ɲɔgɔn fɛ o y'a ɲini k'a fɔ ko ka sigi k'olu fana kan o ye min ye ayiwa président n'o yɛrɛ ye jamana ɲɛmɔgɔ ye ni kalata kɛra k'a ta k'a suganti a b'i sigi fanga la tuma min a kan ka kalikan dɔ kɛ o y'a yira k'a fɔ kalikan papier min n'an kun y'a constitution min n'an kun y'a dilan kalikan in ma dafa a kɔnɔ o y'a yira n'a k'a fɔ ko dafa a kɔnɔ yɔrɔ dɔ fana bɛ yen jamana ɲɛmaa n'o de ye président ye ale de b'an ka lasigidenw suganti jamana kɔ kan minnu kan ka taa jamana wɛrɛ ni an ka jamana kumakanw fɔ ale de kan k'olu fana suganti o y'a yira k'a fɔ ɲinɛ kɛra o fana kɔ sɛbɛnba in kɔnɔ o fana kan ka bila a kɔnɔ donc o y'o de k'u ka sɛbɛnba in kɔnɔ o sɛbɛnba in de bɔra kunu donc o min bɔra kunu donc u y'a sɛbɛn lase an yɛrɛ ma gouvernement na donc maintenant min kan ka kɛ sisan o de ye laɲini o laɲini k'a kɔnɔ o laɲini ninnu an ni wasabulon an n'olu kan ka sigi k'o laɲiniw sabati a kɔnɔ jamana yɛrɛ ɲɛma bi a y'a yira k'a fɔ a bɛna ko foyi wɛrɛ t'ale la k'a fɔ an y'an bolo nɔ bila sɛbɛnba min na n'an b'a fɔ o ma accord ani an balima minnu kun fɔlɔn don ɲɔgɔn kɔ o papier de lawaleyali sira don donc o hakilinata de b'ale la parce que fɛn fɛn bɛ se ka sabati la na dugu kɔnɔ fɛn fɛn bɛ se ka bɛn na ta na sugu kɔnɔ ka kɛnɛya sabati fan bɛɛ ka lakana sabati fan bɛɛ ale b'o de sira tagama ale tɛ foyi ɲinina ayiwa sɛbɛnba in n'o constitution yɛlɛmali kɔnɔ min bɛ k'a fɔ ale b'a ɲini n'a yɛrɛ ye ale b'a ɲini na mankan min bɛ yen futini min bɛ yen jisuma ka se ka k'a kan a ka nɔgɔya ayiwa ka yɛlɛma dɔw dun don an ka constitution in na o baara ninnu fana o bɛ ɲɛsin o de ma min b'a to sabatili bɛ se ka na an ka kɔrɔyan fan fɛ. Musow ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ka fɔ musow u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ka ɲɛfɔli kɛ ka bɛɛ lajɛlen labɔ a kalama u ka bureau kun kan bureau kurakurayali ko walasa ka bɛɛ lajɛlen labɔ u bɛɛ lajɛlen kun kan an ka jɛ an ko sɔrɔlenw ɲɛmada. Ni ɲɔgɔnlajɛrɛ min kɛra kafu fɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɔrɔn ka mɔgɔw la kunnafoni k'u labɔ kow dɔw kalama min bɛ cakɛda yɛrɛ kun kan n'o ye a ɲɛmaaya ye ɲɛmakɔrɔ min kun bɛ yen n'o ye madame Traoré Umu Touré n'o ye musow ni denw ni du kunkan ko ministre ye sisan ale bɛ ministeriya la ka fɔ ka sariyaw la a tɛ se ka ministeriya kɛ ni ka segin ka kɛ kafo ɲɛmɔgɔya ye kɛnɛ in sigibaaw y'a yira ko kabini avril kalo tile 11 san 2017 madame Traoré Umu Touré a kɛra ministre ye k'a ta o don na ka na se bi ma a m'a ka démission lettre di jamana dun sariya b'a yira
n'i ye minisiri ye ka ban i tɛ se ka ca wɛrɛ fara minisiriya kan k'o kɛ a ma i ka minisiriya bila ka fara i ka ca ma a ma i ka ca bila ka minisiriya kɛ kɛnɛ sigibagaw y'a yira k'a fɔ Umu kɛlen minisiri ka se sisan ma a kɛn tɛ ka kafo ɲɛmaya sigiyɔrɔ di maa wɛrɛ ma fɔlɔ o kɛn bɛ gɛlɛyaba ye kafo kɔnɔna bi ni kɛnɛ yɛrɛ sigikun ye ka mɔgɔw lawdɔniya k'u labɔ o koɲa kalama waleya dɔ de bɛ kafo kɔnɔ an ka présidente a nomina ka kɛ ministre a ka nomination waati k'a b'o la ka se bi ma ani bureau mɔgɔw ma ɲɔgɔn ye a n'an ma ɲɔgɔn ye a n'an ma sigi ka kuma kuma tɛ k'a fɔ mɔgɔ min kan k'a nɔrɔ bila anw yɛrɛ ka gafe minnu b'a jira k'a fɔ ni ale taara fɛn o fɛn n'o ye président sɔrɔ donc mɔgɔ wɛrɛ min kan ka bila nɔ na o waleya ma kɛ nin kɛnɛ sigilen kɔfɛ an kɔni hakili la jamana ɲɛmɔgɔw n'olu ye autorités ye u tulo b'an kan na u ɲɛ b'an na fɛn min ɲininen don présidente fɛn kelen tɛ a ka nɔgɔ barisa sariyaw b'a jira an ka jamana in k'a fɔ n'i kɛra ministre ye ale ni baara wɛrɛ si tɛ taa ni tubabu b'a fɔ o ma ko incompatibilité avec d'autres fonctions donc o b'a jira n'i bolo bi fɛn o fɛn na ca o ca la i b'i bolo b'o la i bilala ministeriya min na k'i ɲɛsin o de ma anw ta in a y'a maa bolo bɔ a la a bolo b'a la halisa o de y'a to an y'a jira k'a fɔ bi an bɛ na ka n'an sigi ka nin kuma in fɔ kafo sɔrɔla démocratie de nana ni kafo ye donc kafo kan ka gérer démocratiquement mais transparence tɛ kafo kɔnɔ gestion démocratique t'a kɔnɔ an wulila an ye lettre ci ɲɛmɔgɔ ma k'a f'a ye a k'an fara ɲɔgɔn kan an ka fara ɲɔgɔn kan donc an tor'o la k'o laɲini kɛ ka laɲini kɛ f'a nana kɛ ministre ye a kɛra ministre ye ale de ka mɔgɔw bi yan kafo yɛrɛ ye musojɛ de ye cɛ kelen t'a la cɛ association t'a la mais n'i donna bureau kɔnɔ i tɛ fosi sɔrɔ cɛmisɛnninw kɔ olu de bɛ ka kafo gérer ni fɛn min nana o bɛ taa d'a ma a yɛrɛ b'o gérer sous silence mɔgɔ mun ka d'a ye k'olu bila ka to yɔrɔ la a b'olu bila ka taa en place la donc o tɛ se ka ɲɛ o. an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ labɛnbaw u y'a yira k'a fɔ sira o sira n'o kan ka se k'i da don kafo koɲaw la tari a présidente kɔrɔ n'o ye madame Traoré Umu Ture a ka se ka président in n'o ye kafo président ye k'a di maa wɛrɛ ma u y'o sira bɛɛ taama hali bi u ma nimisi wasa sɔrɔ. ne hakili la ne ma dala n'an bɛ dɛsɛ an ka taabolo la parce que an bɛ ka baara kɛ ni texte de anw tɛ foyi wɛrɛ kɛ ka tɛmɛ texte kan n'an taara tan an bɛ taa dɔɔni dɔɔni ka taa texte étape bɛɛ kɛ étape de bɛ an ka fɛn kɔnɔ statut règlement kɔnɔ n'an b'o affranchi yɔrɔ yɔrɔ ne hakili la bureau kura bɛ sigi ni an kan mɛnna a y'a ka démission sɛbɛn n'o kɛra salamu fatiha nka n'o ma kɛ komi musow y'a yira sunkalo kɔnɔ k'olu bɛ bɔ ka marcher anw tun donna musow n'o cɛ parce que jamana bɛ yɔrɔ min na bi o ma ɲi jamana ma o musow ka kɛlɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko musow ka kɛlɛ ma ɲi jamana ma musow ka bɔ ka taama anw sago t'o ye tuguni wa anw yɛrɛ t'o fɛ o de y'a to an wulila ka se nin na nka n'a ma ɲɛ min kɔ a bɛ k'o ye dɛ. an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in kan musow caman de bɔra k'a yira nin waleya min filɛ nin ye kafo ɲɛmaaya kɔrɔ fɛ n'o ye madame Traoré Umu Ture ye k'a ma bɛn u ma. jɛkulu min bɛ wele ko mouvement pour l'union des maliens ni a ɲɛmɔgɔba ye Cheikh Aruna Sangare u ye adamadenya dɛmɛ ɲɔgɔnya wale caman ta k'a ɲɛsin sɔrɔdasi musow cɛ sabagatɔw ma ani a denmisɛnninw an ka jɛɲɔgɔn sɔrɔlenw ɲɛmada. bi ye donba ye k'a ɲɛsin sanafarakaw ma nin ye dɛmɛ ye k'a ɲɛsin sanafarakaw de ma sanafara dɔrɔn tɛ dɛ k'a ɲɛsin kati yɛrɛ ma anw de tun kan ka nin kɛ nka n'an ye mɔgɔ sɔrɔ min b'a kɛ an bɛ foli d'a ma k'a ni ce ko a bɔra fɛn min na ko ala ka caman fara kan cɛ sabagatɔw bɛ yan nɔ yatimɛw bɛ yan nɔ donc k'a fɔ a ye k'a fɔ fulakɛ ye ko an nisɔndiyalen don k'a bisimila a n'a ka délégation ko o bɛɛ ni ce. n'i y'a ye Solomani ye karamɔgɔ bila ka na k'a kana dɛmɛ kɛ veuves ni sanafarakaw ye sɔrɔdasi muso veuves ni sanafarakaw ye a y'a dabɔ ŋaniya ɲuman de kama n'i y'a kɛ mɔgɔ jugu dɔ ye a b'a fɔ ko ne sigida la mɔgɔw tɛ fɛ est-ce que an tɛ taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ ou bien o tɛ mɔgɔ ka ɲuman dɔn mais n'i y'a ye Solomani y'o to yen ka na anw nɔfɛ vraiment an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn a sara t'an bolo karamɔgɔ yɛrɛ min bɛ yan an bɛ karamɔgɔ fo k'a wale ɲuman dɔn k'a fɔ a ye kɛwale min kɛ nin bi a diyara anw ye wa a bonyana an ma k'i hakili to veuves la a se bɛ mɔgɔ caman ye k'a kɛ
mais hakilina ma jugu kɔnɔ k'a kɛ foyi tɛ Sananfarani kati jeunesse kɔnɔ k'a fɔ k'a ka foli lase a ma k'a fɔ k'a ye belebele kɛ wa tɔw bɛ kɔfɛ k'a kɛ. Alhamdulillah wulada in na an déplacera ka taa kana Kati an nalen Kati an nana Solasi musow minnu cɛw tora jamana défense la an ka jamana kɔrɔnfɛ yɔrɔ ninnu la. Bon alhamdulillah a yɛrɛ y'a ye jama bɔra kosɛbɛ dɔw yɛrɛ ma bɔ filiya la yɛrɛ fɔlɔ. Bon an taara k'u lajɛ donc ka dɛmɛ ɲɛsin u ma ka d'a kan Solasi filɛ nin ye n'i bi patriote ɲini jamana kɔnɔ o ye Solasi de ye ka d'a kan k'i nin to i ka jamana ye o ye jamana kanu de ye o ye faso kanu de ye a dun bɛna hadisa la ko bul watani minal iman faso kanu ko ye limaniya de ye. Ɔ kɛnɛ in kɔnɔ an ye musow minnu sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔ vraiment gɛlɛya b'u kan kosɛbɛ yɛrɛ de ko dɔ bɛ yen n'i yɛrɛ ma déplacer ka taa lajɛ i tɛ se ka bɔ a kalama. Donc alhamdulillah an kɔni an b'an seko de kɛ an tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ ala ye min don an garisɛgɛ la an ye o kɛ u ye. Jɛgɛ feerelaw ka jɛkulu min bɛ wele ko association malienne de distributeurs et importeurs de poissons u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa k'u ka gɛlɛyaw ɲɛfɔ an ka jango sɔrɔlenw ɲɛmada. Ni kɛnɛ in sigibagaw y'a yira k'a fɔ douane na u bɛ musaka minnu don jɛgɛw la ka bɔ jamana kɔ kan ka don n'a ye ko dɔ farala kan u ma se k'a dɔn kun jumɛn na. O hukumu kɔnɔna na u ɲɔgɔn dalajɛ ka kunnafoni laselaw fara ɲɔgɔn kan tari ko min bɛ sen na jamanadenw ka se k'a dɔn ka d'a kan sannikɛlaw n'o ye clients ye olu b'u plaignent k'u dama kasi ka fɔ jɛgɛ sɔngɔ gɛlɛyara. U y'a yira k'a fɔ jamana faamaw kɛrɛnkɛrɛnnenya ma douane na ko dɔ de farala jɛgɛ doli musakaw kan. An bɛ bɔ an bɛna jɛgɛ feere an kun b'an dahirimɛ sɔrɔ jɛgɛ la an bɛ bi min na dahirimɛ sɔrɔli gɛlɛyara jɛgɛ la dédouanement cayara jɛgɛ kun ye 140 ye o taara kɛ 200 ye ka taara kɛ 400 ye an tɛ se k'a feere i bɛ bɔ k'i bɛ nin dahirimɛ ɲini a tɛ sɔrɔ don o don kuma kura bɛ yen ko dédouanement gɛlɛyara don o don kuma kura bɛ yen ko dédouanement gɛlɛyara bon ni dédouanement kɛra mun ye minnu b'a ta wajibi ne dɔ farala kan i ye nafolo ta da min na i bɛ dɔ wɛrɛ fara o kan. Laɲini fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye mun ye bi sɔgɔmada in na komi an ɲɛ b'a la k'a fɔ vraiment au niveau de la douane jɛgɛ gɛlɛyara quoi. Bon anw ye feerelikɛlaw ye vraiment ni clients a kuma bɛ ka caya parce que n'a fɔra sɔgɔma i bɛ bɔ so i bɛ na sɔrɔ ko dɔ farala jɛgɛ sɔngɔ kan. Chaque jour chaque fois don o don dɔ de bɛ ka fara jɛgɛ sɔngɔ mais c'est nata de vraiment a dama tɛmɛna dɔɔnin quoi. Bon ani clients tɛ ka se ka ɲɔgɔn na ni an tɛ ka se ka clients la faamuya cogoya si la parce que an kun bɛ jɛgɛ minnu yɛrɛ feere 2000 ani 800 olu taar'u yɛrɛ sɔrɔ fo 4000 400 dɔw kɛra 4000 kɛnɛw tigiw y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye nin sariya in ta nka u ma se ka kunnafoni jɔnjɔn foyi di olu ma k'a yira k'a fɔ dɔ farala douane wari kan ka da nin de kan ni dɔ farala douane kan wajibi don minnu b'a ta ka bɔ kɔ kan ka na n'o ye commerçant grossistes ni détaillants ye olu fɛnɛ bɛ dɔ fara a feereli sɔngɔ kan clients olu m'o yɔrɔ faamuya kɛnɛ in sigikun yɛrɛ ye o ye ka se ka jama ladɔnniya k'a fɔ jɛgɛ sɔngɔ gɛlɛyalen don ka da min kan nin don. Jɛgɛ baarakɛla si tɛ yen ko mun donna baara in na k'a a don ni bi cɛ a donna ni wari hakɛ min ye k'a b'a bolo k'a sababu kɛ ni dɔ bɛ fara fɛn kan a kan ka nafa de wari bi caya nka ni fɛn min don o don dɔ bɛ ka bɔ a la dɔ bɛ a bɛ dɔgɔya de o. Fɔlɔ an bɛ camion ladon an bɛ remorque ladon 1,150,000 ani 250,000 sisan u nana kɛ 3,3 ani 400,000 k'e k'o da jɛgɛ kan k'a feere. Sɔgɔmada lajɛrɛ kun tɛ fɛn wɛrɛ o ye dɔ de fara jɛgɛ dédouanement kan lundi tɛmɛnen yɛrɛ de an ka transitaires y'an wele o kama ko décision dɔ bɔlen don Kati sisan k'u ye camion jamajan k'u bɛ ka taa 3,3 ani 400,000 ko camion fitinin k'u bɛ ka taa 1,1 ani 100,000 ani 250,000 an kuma vraiment an kɔni an tɛ se an y'an ka camion jɔlen ta Kati yen pendant 3 ou 4 jours an ɲɛ b'a la fɛn tɛ ka bɔ a la donc an fana y'a décidé bi an ka fara ɲɔgɔn kan fɛn min b'an bolo an ka ɲɛfɔ jamanadenw ye jɛgɛ ye fɛn min ye client bɛ ka n'an ma k'a fɔ ko jɛgɛ da ka gɛlɛn u tɛ se ka jɛgɛ san an kun ma ka anw noter u bɛ k'u plaindre toujours an kun ma ka anw noter fɔlɔ an kun bɛ camion ladon camion jamajan an kun b'a ladon 1,150,000 ani 280,000 camion fitinin an kun b'o ladon 1,1 ani 10,000 o ye jɛgɛ min bɔ Sénégal ye dɛ sisan camion jamajan u y'o kɛ 3,3 ani 240,000 camion fitinin u y'o kɛ 1,1 ani 250,000
an b'aw ladɔnniya k'a fɔ jɛgɛ feerelaw bɔra cɛw ni musow k'u ka dusu mangoya yira k'a ɲini jamana ɲɛmaw fɛ u ka nɔgɔya kɛ tari jamanadenw ka se ka jɛgɛ san lafiya la cogo min na. Kalanso min bɛ wele ko complexe scolaire Rosie Abantara a ye san 10 sɔrɔ ɲɛnamaya la ɲɛnɛmayali o ɲaɲali baaraw a sigira sen kan a ɲɛmayaso fɛ Sokɔrɔji an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na. San 2007 san 2017 ɲina ye a san 10 ye complexe scolaire Rosie Abantara ale ɲɛnamaya la san 10 kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ ko ni ekɔli a ye denmisɛnninw kalan minnu bɛ se ka kɛ jamana siniɲɛsigiw ye a hakilina bɔla Mali ani Suisse jamana fara ɲɔgɔn kan jɛkuluw la o san 10 hukumu de kɔnɔ u ye ɲɛnajɛ belebele boloda ekɔliso kuru yɛrɛ kɔnɔ Sokɔrɔjikaw fɛ yen ekɔli bolofara min bɛ Suisse jamana kan o lekɔlidenw ka fara Mali lekɔlidenw kan lekɔliden somɔgɔw karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen de bɔra ka na nin ɲɛnajɛ belebele in kɛnɛ kan. Kalanso in a dayɛlɛnna a san 10 ye i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na sisan ni ɲinan cɛ a ye tɔgɔma dɔɔni a ye tɔgɔma min kɛ an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na kalanden 1500 ani mɔgɔ 3 de bɛ a kɔnɔ o kalanden 1000 ni mɔgɔ 500 ani mɔgɔ 3 o kalannen bɛ karamɔgɔw nu fɛn fɛn faralen bɛ ɲɔgɔn kan dɛmɛbaga jɛkulu ni karamɔgɔw ni ɲɛmɔgɔw o bɛɛ lajɛlen bɛ t'i jɔ mɔgɔ 135 la. An b'a ɲini an balimaw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka a dɔn k'a fɔ ko Rosie Abantara a tɛ kalanden setigiw yi dɔrɔn kama a bɛ yan kalanden bɛɛ lajɛlen kama se b'i ye se t'i ye a dayɛlɛnnen bɛ bɛɛ lajɛlen kama walasa jamana sinsin bere ye denmisɛnnin minnu ye olu ka se ka kalan ɲuman sɔrɔ ka ladamu ɲuman sɔrɔ walasa jamana bɛ se ka jigiya ɲuman sɔrɔ sini ma sinikɛnɛ ma an bɛ a ɲini Ala fɛ Ala ka tɔgɔ di Rosie Abantara ma hali bi nin kɔ tɔgɔ min b'a to a bɛ kɔbaw tigɛ ka babaw tigɛ. Rosie Abantara ekɔlidenw kɔntana kosɛbɛ olu bɛ u disi gosi ka ekɔliso in yira ni kunkɔrɔta ye ko u kalala ɲani ni san 10 anniversaire in kɛra sababu ye u ye catiri bɔyɔrɔ belebele dayɛlɛ k'o tɔgɔ da Abdoulaye Jabate la n'o y'an ka jamana dɔnkilidala fitinɛ yelenba dɔ ye. Nisɔndiyalen don n bɛ n denw ni n dɔgɔninw cɛla sinon n b'a fɔ mɔdenw yɛrɛ bɛ yan nɔ parce que ekɔliso in ye Rosie Abantara an bɛɛ jɛ de don ne yɛrɛ ka denw bɛ kalan yan de bon a jɔyɔrɔso in jɔlen yɔrɔ y'a fɔ cogo min na nin y'a san 130 kɔ de mais Bamakɔ ta ɲinɛ y'o san 10 anniversaire ye u ye yɔrɔ in jɔ ka espace culturel dɔ jɔ an b'o espace de kɔnɔ tan Mali artiste ka ca dɛ farafina artiste ka ca mais u y'a tɔgɔ da Abdoulaye Jabate donc a bɛ n'a fɔ a tɔgɔ dara Mali artiste bɛɛ de la o tɛ ne kelen ye o ye Mali artiste bɛɛ ye o nisɔndiya tɛ tɔ to mɔgɔ la quoi parce que ka yɔrɔ jɔ k'a tɔgɔ da mɔgɔ la denmisɛnninw dun bɛ kalan kɔnɔ yɔrɔ min jara san 130 mais yan ta san 10 anniversaire ye nin ye n'o yɔrɔ tɔgɔ dara nin na o bɛ komi n'a fɔ i tɛ fɛ mɔgɔ ka sa de i ye ni kura don a tigi la k'i den wolo k'a tɔgɔ da la donc o nisɔndiya ka bon kojugu n bɛ foli kɛ ka barika da k'u ye yarabi Ala ka barika don yɔrɔ in na Ala ka ekɔlidenw Ala k'u kɛ kalo yelenw ye ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔbaw ye minnu fana b'u kalan Ala k'u kɛnɛ to yarabi Ala ka sini kɛnɛya d'u ma ka ɲɛtaa d'u fana ma donc hakɛto b'a la salama. Denmisɛnninw tilenna k'u ɲɛnajɛ catiribɔ yɛlɛkomɔgɔw ani an ka jamana dɔnkilidalabaw olu nana ni ɲɛnajɛ in ja kosɛbɛ ni ka tile kun cɛ ni gâteau d'anniversaire tigɛli ye Rosie Abantara lekɔlidenw u ye kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye ni ka dugawu don u ka lekɔli ye k'Ala ka san caman yira an na. O de bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan dɔgɔkun kɔnɔna la kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la a k'an bɛn.